Angele ko fe ka ufo ka wale imando kalaba ka fo awye ko aw bismillah Sherifla TV bamananga kuna foni keneka ambe afo awye ka fo wala li pumasira ka nyashi jamana kungango aneje fan wore kungango mo akumasele yeninye ka damena ni ministry nyama Ablai Idrissa Maiga ane anga jamana de memba ubanyu mangela ka ko minoma ko partenaire technique et financier u kanyongumbe mine o kera alamusate mene ministry nyama ya daga yoro lani o ye primature kalo saba o be nyongumbe mboloda dakun kunye feminye o ye jamana nyema o keme kalabe minun zabati kanyeshi jamana kundikisi kala tawni wasadenziki kala taw mo samba fla anitani zegi dakun flana o ye yuruku keleli anga jamana kono kuma nyonya inzeve mali ministry nyama Ablai Idrissa Maiga aye wala li cha mange banyamangela kanununye ukaseka famu ya usoro labe unge chukula kanyeshi kala taw mo minu menake samba fla anitani zegi anga jamana kono yajira ka fo uye famu ya chama nzoro utemene ko fe dakun flana ni uye yuruku keleli anga jamana kono mamingira babu sendigi ulaka dakurinya la khalifa kuna fone dilaula ministry nyama to wala ukera metre Mamadou Ismail Konate yene uye malikiri ko ministry aye ajira ka fo ukakumanyonya sembe uni banyamangela ka uye che uyajira ka fo uye labedo sabati mali jamana nyama ukanani sharia doye ukomi makolwa anti corruption o sharia mini otara ubike sababu ye ka yuruku kele anga jamana kono nga sharia ingeme ka fedo wajibia olu do laboratoire gwele utara ye olu la gerengere ni nyana jamana furuba chauka la pasa jakulu minumbi ni olu ka sigu kono nana uyajira ka fo yorobe yorola ubafe halibi hakili ka dunyoro soro olu la kaseka olu fese yoro minumbi ni ukama ko déclaration de patrimoine ni oye iga nafulo mafe kaseka adangene maya aya sharia keme ka fo chuko mina aya nafulo mafe ni abi dangene maya yala adangene maya le lakana ne na to ka to sutura lawa utemene ko fe abita gafe mi ngono ni abila sagoye ona lakana ka to gundo lawa nunu bela jele kera yoro mino ni ujara ka hakili donjugo nyine akukono okumana ko jamana nyama so sorola ka je kuludo sigi singa ko commission membe hakili jagabo ke o wole ya inga kalaba ka fere nyine ko tengu alami mise ka to aya famla bela jele bise ka nyomva mu adala ninga soro ka loi anti corruption ne oye yuruku kelele sharia kaseka ado mbala metre Mamadou Ismail Konate ajira ka fo jamana nyamo kenen vene kumike sababu ye ukajira udeme maula ni oye banyumangela ka uye ka fo mali chesirimbe yuruku beseka kele mali jamana kono chogomi famla ubi faranyona kumamina ubena ka fo kalo saba nyongume wara membe buluda umina alaje halibi ku hakili do ko ngono ka asama uni nyonje membe beseka tu famunya ubiseka soro ka bela jele fese uni nyonje anga jamana kono dunga fa beseka sabati jogo me ka kon kele yani samba fla ani bisaba che ukama ko sécurité alimentaire en éliminant la faim au Mali d'ici 2030 ni oye stratégie fin zero ye o haglina yimi ni o sigile do singa Mali ma nyama u fe jatimine kala do dara ko lu bla bara ula ka jatimine ke ukama ko étude o jatimine mingera ni oye étude stratégique fin zero au Mali o labambe ka boni jabi do de ye jabi o mino ni o lu kanga jatimine ka se ko lu do bala sigi kunye oye ami awladonia ka fo sigi mi ngele leninye mo fe ma mino ndabe ko ina dunga fa ka se ka sabati Mali jamana kono kalaba kun yere kelanga jamana kono le fla kono ubina hakili jagabo ke jabi bole unga segasegali ye jabi uminu nati kalaje olubise ka dangene maya chugomi ama uladoniya ka fo septembre ko lo temene seguni moti olu nyongumbe kera ya Bamako faba marabulu alekeme ka marabulu minu vara nyonga ko indala oye kerengere ni nyana kulukuro kai gawo minaka ani Kidal ama uladoniya ka fo marabulu nyama minumbe Bamako ulu chamangume akeneka kafara banyumangela kauka kuna funu nye ajira ka fo segasegali mingirani oye étudier gwele ya minu mise ka ye dunga fa sabatilila ani ko kalali segasegali nyo bela jele taka o dangene maya o temene ko fe kalaba ka fere fena nyini ko tengu fere mimike gwele ya furaye aya yelema minu ne olubise ka du anga jamana fanga bonda ula sharia kuta famwe kase ka dunga fa sabatili no ya ninga ko keleli ka o fene no ya o bela jele tengune do fere ina segasegelu bela jele ko fe o mana nimbara ine bina ke sababu yesa jatimine gafe ingeme ka fe minunvo olubise ka ke sababu ye ka bara o sigi singa njukomi mimese ka to aya lanyini ye fe menyene o yedunga fa sabatili ani ko keleli anga jamana kono yani samba
bafla ani bisaba o bisi sabati tile fila lajɛ nzenfɛ maa minnu bɛ kɛnɛ kan u bɛna bɛn fɛn minnu kan ka laɲini minnu kɛ ni u ko ma ko recommandation olu de bɛna lajɛ k'olu don bala min bɛ se ka to dunkafa bɛ se ka sabati o laɲini dɔ bɛ sɔn ka kɛ a ya min ye an ka jamana sɛnɛko ye ka se ka nikura fiyɛ a la barisabu ka da kan dunkafa tɛ se ka sabati ka kɔngɔ kɛlɛ ka sɔrɔ min ye sɛnɛ ye ale ma yiriwa o kumana ko sɔnni bɛ sɔn ka sigi o kan kosɛbɛ. Mali barakɛlaw ka lapasajɛkulu min bɛ wele ko Union Nationale des Travailleurs du Mali UNTM donda kawuriya kɛnɛ dɔ sigira senga tile fila ka daminɛ novembre kalo tile 22 ka taa se tile 23 ma min senfɛ a tɔndenw ka dondaw ka wuriyara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u bɛ lapasa min na diɲɛ dongo don ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma hali bi u bɛ se ka a baaraw dɔn nɔgɔya siraw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya u bolo ka se k'u faamuya olu caman na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ tile fila in senfɛ a kɛra sababu ye UNTM tɔndenw u ka fɛn caman faamu labɛn kɛcogo la ani lapasa kɛcogo la jamana ɲɛmaw ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to baarakɛlaw ka laɲini ye fɛn minnu ye olu bɛ se ka kɛ u ye jamana ɲɛmaw fɛ kɛnɛ bɛ taa kuncɛ kuma min Union Nationale des Travailleurs du Mali UNTM ma ɲɛma yanni o ye Katile ye ale ye dakoro ɲɛ la kalifa an ka kunnafoni ɲininaw la minnu kun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye Amadou Jalo a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali. N bɛ se ka sigi kɛ kuma min don an bɛ se ka fɔ kalan fana don sabu an bɛ domaine min na o ye syndicat domaine de diɲɛ fɛn fɛn n'i b'a kɛ sariya b'a la a kɛ ko ɲuman a kɛ ko jugu i k'o dɔn bɔ ɲɔgɔn na yalasa e min b'a a ko ɲɛmɔgɔya la e min bɛ k'a baara kɛ i kɛnɛ bɛ fili dɔw la a y'an ye tile fila in min kɛ o kuma na a kun ye pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn syndicat yɛrɛ ye mun ye ni min ye i bɛ syndicat kɛ i kɛ kan kɛ ko jumɛn de kɛ sariya jumɛn de b'a tɔ i bɛ se ka syndicat baara kɛ sariya minnu bɛ jamana kɔnɔ sariyaw ani sariya wɛrɛ b'o min bɛ jamana kɔ kan n'u b'a fɔ olu ma convention ne Mali ye olu ratifié komi diɲɛ jamana wɛrɛw olu ko a kɛ cogo min na k'i se ka mɔgɔw hakili jigin o na mɔgɔw ka se k'o ɲɛɲini k'o dɔn min bɛ se ka to baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo u ka baara syndicalisme baara in kɔnɔna na an ye tile fila in min kɛ ala barika la bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ minnu b'a fɛ k'a faamuya u ye ɲininkali kɛ fo ka se min bɛ se ka faamuyali d'u ma minnu fana bɛ fɛn kalama la ni hali ne ɲininkali bɛ kɛ n'u bɛ se ka dɔ fara a kan min bɛ se dɔ fara mɔgɔw ka faamuyali kan u fana y'o seko kɛ o la donc tile fila in kɔnɔ a kɛra vraiment fɛnba ye min bɛn'a bɛn'a ma an b'a fɛ ka an profite o la ka ministre du travail et de la fonction publique ani ministre de l'emploi et de la formation professionnelle a ouverture la u nana vraiment que c'est que a ko diya an bolo donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabu olu de ye an baara kɛ ɲɔgɔn ye an n'u de bɛ sigi ka kuma kɛnɛ kelen kan an n'u de bɛ se ka sɔsɔli kɛ kuma kelen kan sariya kelen kan a kɛ ko ɲuman ou bien a kɛ ko jugu donc o kɛ nali ni a diyara an ye a bɛnna ma an b'u fana fo ko waleɲuman dɔn. Segu kɔnɔ ɲajɛkɛso min bɛ wele ko salle de spectacle tiɲɛtigiba Dante alamusa novembre kalo tile 22 yen vara bawo maaw bɔra ka taa min ye denmisɛnninw ka tɔn min bɛ wele ko association des jeunes premiers du Mali AJPM tɔn do tɔn min kɛmɛ k'i ɲɛmada maaw fɛ faso baara la maa minnu ka cɛsiriw bɛ bonya faso baara la ka lajɛ ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin olu ma u balolen ni jɔnjɔnw dili ye u ma a jɔnjɔnw dɔ ye diplôme de reconnaissance ani jɔnjɔn ciwara na ɲɔna segukaw fɛ yen nɔ maa min gɛrɛsigɛ donna o jɔnjɔn ninnu na o ye segu wasaden dɔ ye honorable Siaka Dambele kɛnɛ in sigira senga ka bɛn ni alamisa ye sala tiɲɛtigiba Dante la marabolo ɲɛmaw kun bɛ a kɛnɛ ka sigida ɲɛmaw denmisɛnw ani an balakaw olu caman kun bɛ Sadio Sidibe ni Mohamed Sidibe ka fɔ la. Mɔgɔw bɔra ka caya i n'a fɔ komi kɔnɔkulu kana Segu marabolo kɔnɔ ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔba min bɛ yen nɔ ko salle de spectacle tiɲɛtigiba Dante walasa kana denmisɛn jɛkulu dɔ bisimila ni nisɔndiya ye n'u ko a jɛkulu ma ko jeune premier nin kɛnɛ min ni o sigilen filɛ nin ye sen kan a bɛ don jɛkulu in ka baaraw hakilinaw de kadara kɔnɔna na ka wale ɲuman dɔ jɔnjɔn ta k'a di mɔgɔw ma faso kɔnɔna na mɔgɔ minnu ni olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cɛsiriw la ka ɲɛsin jamana ka ɲɛtaa baaraw ma o kama association des jeunes premiers u ye wale ɲuman dɔ jɔnjɔn ta k'a di mɔgɔba caman ma a kun kɛra remise wale ɲuman dɔn an b'a fɔ reconnaissance a kun tɛ kɛ Mali la an de y'a don bala Mali la ka mɔgɔw ka ɲuman dɔ ye yan'a sadon parce que an y'a ye fɔlɔ mɔgɔ kun tɛ tanto fo n'i sara
dɛmɛw tun bɛ sɔrɔ malo tun bɛ na buru bɛna fiyɛ ka ko fu y'i ta anw de y'a décidé a san 6 ye ɲinɛ ye ko fu tɛ an ka maliyɛn baarakɛlaw ta tuguni k'anw to balolen yanni i ka sa an b'a i ka kelen ɲini n'a i ka kelen ɲini 100 sarada o 100 sarada n'a ye 90 sɔrɔ an bɛ janjo d'i ma janjo tɛ dɔwɛrɛ ye reconnaissance an b'o k'i ye médaille dira ma ka tila ka ciwara d'a ma ka tableau d'honneur d'a ma ka attestation de reconnaissance d'a ma nisɔndiya mun bɛ ne la bi n b'a aw Sherifula TV mɔgɔw fo fɔlɔ a ka bɔ Bamako ka na aw sen don an ka nin baara la k'a jan bolo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Usumani Sherif Madani Ayidara n'ale kun tɛ don n'a nataw la maliyɛnw bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn faga mais banni kɛra yelen ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka an sɔn hakili la k'an sɔn danaya la k'an sɔn basigi la k'an sɔn ladamu na o hukumu kɔnɔna la an fana y'an ladamu ta o fɛ ka ladamu kɛ an jamu ye ka ladamu kɛ an ka kokɛta bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu garijɛgɛ donna nin waleɲumandɔn jɔnjɔn ninnu na u ka nisɔndiya ma dogo Segu marabolo ɲɛma o fana ka nisɔndiya dara o kan jɔnjɔn min dira ma wula in na jɔnjɔn in a diyara n ye a bonyana ma n bɛ a dibagaw fo n bɛ jamana masakaw fo n bɛ Segu région masakaw fo Segu région ma fɛn o fɛn n bɛ bɛɛ fo ma di ne kelen ma a dira an bɛɛ de ma mais a bɛ fɛn dɔ de kofɔ a dili o ye dɔ ye a sɔrɔli ye dɔ ye mais i k'i jija mɔgɔ kana fɔ ko an filila a dili la o kɔrɔ ye mun ye i bɛ dɔ fara i ka kɛwale kan kɛwale ɲuman ka taa population kanu na pour que population bɛ se ka lafiya cogo min na nin ye misali de ye misali min don mɔgɔ i bɛ ko o ko kɛ i k'a dɔn k'a fɔ filɛba wɛrɛ ɲɛ b'i la donc o k'a to i k'i wasa to i bilala baara min na i k'a kɛ jɛlenya la i bilala baara min na i k'a kɛ kɔnɔnajɛya la i k'i yɛrɛ di a baara ma pour que a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin denmisɛn jɛkulu in ni o ye jeune premier ye jɛkulu in bangena ni k'a sigi sen kan san 2012 octobre kalo tile 5 k'a ta o don ma fo ka n'a bila an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi u ka wulikajɔ baaraw de bɛnnen don ka mɔgɔ cɛsirilenw ka baara jira mɔgɔw la ni u kɔkɔrɔma donni ye ani ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin o mɔgɔw ma o baara in bɛ ɲɛsin Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen de ma. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegal faaba Dakar maire Khalifa Sall sibiri don wele bila an bɛ wasadenw ma bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ wasabulon kɔnɔ sutura berefini min bɛ a ka wuli cogo ɲini a la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Khalifa Sall minɛ bɛ ka sabu kɛ ko tuma min na a bɛ maire la Dakar ko nafolo dɔw dununa kɛ a nɔna minnu dununa kɛ a fɛ aya kɔni minɛna nka i to kaso la ni k'i kanbɔ wasadenya la ka laban ka wasadenya sɔrɔ ka to kaso kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ jamana kiiri kɛmɛ ka jira k'a fɔ u t'a bali hali bi kiiri ni wɔyɔ ka wuli a nɔfɛ maa minnu y'a ka labasabaw ye ni olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ immunité parlementaire sutura berefini bɛɛ kan ko a man ka a ka minɛ ko a ka bila kiiri ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ tuma min na a bɛ ko in kɛ o y'a sɔrɔ wasaden tɛ o tuma na ko a bɛ minɛ o de mɔ wele bila bɛ wasadenw mɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ jɛkulu mankan minnu bɛ wasabulon kɔnɔ ni o ye commission ye olu ye a lajɛ alamisa don ni ka sigi ka kuma a kan u bɛ taa wuli tuma min na o farala fɛn min kan o ye Eleni Mainga sutura berefini a ka wuli ka bɔ a kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ alamisa don kelen fana a kun ɲinina Khalifa Sall fɛ ko a kana wasabulon kɔnɔ i n'a fɔ sariya kɛmɛ k'a fɔ cogo min i dala k'a b'i lamɛn i bɛ se k'i yɛrɛ lapasa cogo min yanni sutura berefini ka wuli ka bɔ i kan nka ko in labana ka dabila ka sabu kɛ Khalifa Sall la ni o ye Senegal faaba maire ye a y'a jira k'a fɔ ne bɛna wasabulon kɔni kɔnɔ o k'a sɔrɔla ale kɔni labila bɛ ka bɔ kaso de la ale bolola malama kɔni dɛnna wasabulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ o kɛra sababu ye ni ka ko in bɔ a ma o kumana wasadenw kɔni bɛn a ka sa Eleni u bɛ a lajɛ ka ɲɔgɔn wele de sibiri don u bɛ a lajɛ ka kala ta sutura berefini n'a bɛ wuli ka bɔ a kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi in na waleya bɛ fɛn min nɔfɛ maa minnu ye sariya ko yɛrɛ ɲɛdɔn manganaw ye Senegal jamana kɔnɔ bɛɛ kɛmɛ k'i ta fɔ wele bila bɛɛ lajɛlen ma maaw sen tɛ bɛɛ kan kelen kan dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ n'a kɔni kɛra wasaden ye sutura berefini bɛ a kan a man kan yɛrɛ a minɛ ne yɛrɛ ka ye wa a ka labasabaw fɛnɛ kalen ka y'o ye nka jamana ɲɛmaw ani olu fan bɛɛ kiiri ɲɛmaw ka taa se olu fan bɛɛ sariya ɲɛdɔn manganaw mɔ
olu fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ ko in kɛ kuma min na wasadenkun dɛ ko kuma na ko ani minɛni ka kan nka min ye lapasabaw ye olu n'a mɛ dalilu min da k'o jɔ ni sen ni k'u yɛrɛ ɲininka o la n'o bi ma kɔnɔ guwa o ye de k'a fɔ aw ko sutura berefini tɛ a ka ka sabu kɛ ko in bɛ kɛ kuma min na ko sutura berefini kun tɛ a ka ko wasadenkun dɛ a dun kɛmɛ k'a ɲini wasadenw fɛ k'u k'a lajɛ ka sutura berefini wuli cogo ɲini ka bɔ a kan a y'a fa dɔ kɔni fɛ o jɛngɛn bɛ a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka maa caman kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ ni ko in kɛra kɛfɛn ye sibiri don Novembre kalo tile 25 a da bɛ sɔn ka ko ya Khalifa Sall la bari sabu ka da kan Macky Sall ka fa o wasaden de ka ca wasabulon kɔnɔ ni o ye majorité présidentielle ye fangasinamatɔ minnu bɛ yen nɔ ni ko in gɛli man di olu ye olu ta kɔni bɛ se ka kɛ baara kunfɔlɔ kɔni na coci de ye k'a fɔ an tɛ jɛ ni a ye nka ni kalataw kɔni daminɛna Nyero sarabi dɔgɔya baw u man ja wasabulon kɔnɔ n'o dun kɛra bɛɛ ko sutura berefini wulila ka bɔ Khalifa Sall kan o yɔrɔ bɛɛ kiri de bi dayɛlɛ a ye k'a ka kiri sigi sen kan. Lebe ma ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmayaso min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani fɛ n'a ka fanga da ye Tripoli ni a dafɛlanin ye Tripoli n'a dafɛla yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛ bawo kulu maramafɛntigi dɔw ta y'u ka kow y'a kɛrɛda fɛ ye a tɛ se ka fɛn bɔ olu ta la ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye u ye a jira k'a fɔ boninkɔniden ɲɛsin bɛ u ma diɲɛma fɛ lahala min na ni o ye maninfin jago ye farafinden ka da wandɛrɛ la ni ka a feere ko sɛgɛsɛgɛli min daminɛna k'a tɛmɛ k'a jaabi na bɔ minisiri min ni o ɲɛsinnen do jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Al-Aref Al-Koja ye ale ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan k'a fɔ kunnafoni kɔni dilen do wali kelen yamaruya dilen do a y'a fanga a maa bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ko in kɛma na kɛ fa min fɛ maa minnu fɛ a tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi ɲini ka na ni u ye bɔgɔ jeninen kan ko bari sabu ka da kan ko Libi jamana furadama kɛmɛ k'a tɛgɛ nɔ bila diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ani diɲɛ seleke naani tɔnbaw ka foroba sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ hadamadenya a man ka buruja o kuma na ko u bɛ u kan kelen in de kan nka Libi maa ɲɛmaw u ye a lajɛ k'a fɔ ko u bi u yɛrɛ lapasa u y'a jira k'a fɔ diɲɛma kɛmɛ ka bolonkɔniden ɲɛsin olu ma k'u filɛ fɛn min ye a y'a ko a man kan ko u ka filɛ ni o ye ko ni kuma jara u fɛnɛ da u bɛ se k'a fɔ ko olu fɛnɛ tɔɲɔnen do migration ko in na ni o ye tunganata suguya in ye k'a fɔ k'i bɛ taa Kouaji k'a ka nazaralala sɔrɔ ko Libi fɛnɛ bɛ dɔ sɔrɔ a degun na ko bari sabu ka da kan ko farafinden ninnu wuli yɔrɔ tɛ Libi dugukolo kana ye u bɛna Libi de ka bɔ fa dɔ de fɛ ko kuma na ko a degun dɔ fɛnɛ bɛ u fɛnɛ kan bebi in kɔni na diɲɛma kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ko in sɛbɛkɔrɔ lagosi Libikaw bolo Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale y'a jira k'a fɔ hadamadenya buruja wale yɛrɛ de kɛn bɛ ko in na a y'a min ye Faransikaw ka minisiri min fɛnɛ bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ni o ye Jean-Yves Le Drian ye ale y'a jira wasabulon ɲɛkɔrɔ Faransikaw fɛ yen k'a fɔ don nataw la Faransi b'a fɛ ka ko in sama ka se ni a ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ɲɛmayaso jamana 15 Conseil de sécurité ɲɛkɔrɔ u k'a lajɛ ka jaabi bɔ ko in kan min bɛ se ka to fura bɛ se ka sɔrɔ ni hadamaden jago in na Libi jamana fɛ. O Libi jamana kunkanko kelen la Rwanda jamana ye dantigɛli min kɛ ni nin y'a tile 3 ye ka jira k'a fɔ ka dugukolo kɔni bɛ yen farafinden min y'a kanu ko taayɔrɔ t'i la i bɛ se ka bisimila Rwanda u labana ka kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya farafinna tɔnba Union Africaine Commission ma ɲɛma Musa Faki Mahamat Chadi jamanaden ye k'a fɔ Rwanda jamana maa ba 30 ɲɔgɔn na farafinden kɔni na ko taafanko b'i la k'i ka dɔn k'a fɔ Rwanda dugukolo bɛ i ye i bɛ se ka na ye minisiri min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ni o ye Louisa Mushikiwabo ye musolaka do a ye a jira a ka bataki kɔnɔ k'a fɔ Rwanda jamana yɛrɛ ka hakilina a n'a ka kuntilenna o ye fɛn min ye k'a fɔ de maa ni i ma nin bi ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ i ka lajɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɔra fɛn kelen de la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn dɔ ɲɛdɔ bɛ u yɛrɛw la barisabu ka da kan yanni u ka jamana ka basigi bi ko do dɔ de kɛra a la olu fɛnɛ kun bɛ jamana kɔ kan o tɛ kuma wɛrɛw ye o ye kuma min na ni Tutsi ko ni Hutu ko bɛ senna filaw ni a y'a Hutu ni Paul Kagamew ye saa caman de kɛ a y'a Rwanda jamana dafɛlaw la Uganda yanbanw fɛ ka Yoweri Museveni dɛmɛ a bɛ se ka na fanga na Uganda o fɛnɛ k'u dɛmɛ u kana Hutu fanga bi ka u coko Tutsiw fanga na Rwanda kuma in bɛ tali kɛ o de kan ko kumana ko tungana sigi ko Rwanda ka be caman dɔ a la a y'a yira Musa Faki Mahamat la a ka bataki la ni o ye tuti ye k'a fɔ Rwanda jamana tiɲɛ do dugukolo min do n'a ɲɔgɔnna dugukoloba tɛ jamana nin do nka u na fɛɛrɛw tigɛ ka se ka walankatali kɛ ka ɲɛsin farafindenw ma minnu y'a kanu kana bisimila minɛ Rwanda dugukolo ka kunnafoniw yɛrɛw ye a jira k'a fɔ ninnu kɔfɛ maa ba 30 min ni o bɛna bisimila u fɛ a y'a yanni o cɛ yɛrɛ maa ba 170 ɲɔgɔn na a y'a Rwanda ka den bɛ Rwanda jamana bɛ k'o bisimila
bisimila Burundi jamana ani Congo Kinshasa jamana de la o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsinmɛ mangama jamana ma degunw bisimilali ma ni o ye Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés HCR ye o kɛmɛ ka jira k'a fɔ Rwanda jamana kɛmɛ ka maa 8,000 wɛrɛ fɛnɛ bisimila ka bɔ Bani Israɛla jamana kɔnɔ farafindenw na bawo Bani Israɛla kɛmɛ ka baara dɔ boloda kɔsada in na a y'a ko programme israélien de réinstallation volontaire farafinden minnu bɛ Bani Israɛla kɔnɔ k'a lajɛ olu ka bɔ Bani Israɛla ka taa jamana diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛ a lajɛ ka tɔrɔmɔɲɔ dɔ jɔ i ye a y'a o programme min y'o ye ko maa 8,000 ɲɔgɔnna sera ka bisimila Rwanda jamana kɔnɔ Rwanda maa ɲɛmaw fɛ wa don nataw la Bani Israɛla maa ɲɛmaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ u bɛna sariya ta ni ka ko in sɛbɛkɔrɔ gɛrɛndɛ ko kura u bɛna lajɛ e maa o maa n'i ye farafinden ye Bani Israɛla jamana kɔnɔ i ka Bani Israɛla jamana bila ka taa fan wɛrɛ fɛ dolari wari dalasi 3,500 u b'o d'i ma n'i m'a bila fana i bɛ minɛ ka taa i datugu kaso la kunnafoni y'a yira fana k'a fɔ Rwanda jamana ni Bani Israɛla ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛmɛ ka dalasi 5000 dolari wari la maa kelen o maa kelen n'o bisimilala Rwanda jamana fɛ o bɛ bila Rwanda jamana ka Jɛmɛni kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine ɲɛma Musa Faki Mahamata ani nazarala tɔnba Union européenne ɲɛma muso dɔ ni o ye Mogherini ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ olu ye kuma ɲɔgɔnya dɔ kɛ Belgique faaba la Bruxelles kɛrɛnkɛrɛnnenya lahala dɔ kun ka lahala in kun sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛ an bɛ kosɛbɛ Espagne ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ min bɛ yen ni a kɔnɔmaw kalen ka dɔ k'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ Maroc jamana na ka kɛ u dama jamana ye farafinna tɔnba Union africaine kɛmɛ k'o min lakodɔn ni o kɛra sababu ye Mohamed Sisa masakɛ Maroc jamana kunna a fa Hassana II ale k'i yɛrɛ ta ka bɔ Organisation de l'unité africaine OUA farafinna tɔnba Union africaine yani a ka kɛ o ye min kun bɛ yen ka bɔ o tɔndenya la ani farafinna ma ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ k'a tu tigɛ a y'a kunnafoni kun na kun bɛ ni a ye ka fɔ Maroc jamana sen bɛ a y'a ma ɲɛma dɔw la ka se ka Front Polisario ni o ye kɔnɔ in mamurukilen jɛkulu ye k'u bali u ka ye farafinna tɔnba Union africaine ani nazarala tɔnba Union européenne ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan min bɛna kɛ ko ni wari faaba la Abidjan novembre kalo tile 29 a n'a tile 30 nka ko in kɔni jɛyara bɛɛ lajɛlen ye sabugu bɔra a ka barisabu ka d'a kan Musa Faki Mahamata ni Frederica Mogherini ka ɲɔgɔn kunbɛn la Bruxelles la Belgique faaba la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Front Polisario ni o ye République Arabe Saharawi Démocratique kɔnɔ in u bɛ k'u yɛrɛ wele ten k'u ka jamana bi kɛ o de ye ko a maaw n'a ye farafinna tɔnba Union africaine ni nazarala tɔnba Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛn kɛnɛ kan a y'a kɔrɔfɔ in kɔni n fɔlen Maroc ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ a mɛn u tɔɔrɔ a tɛn'u bali fɛnɛ u ka ye a kɛnɛ kan barisabu ka d'a kan olu bilama u kɛmɛ ka wuli ka jɔw kɛ min bɛ se ka to u yɛrɛw bɛ se ka ye u tɛgɛ bɛ diɲɛma bolo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Musa Faki Mahamati ye a jira k'a fɔ ale yɛrɛ wulila ka se Maroc jamana ma ka se u ma ka jira u la k'a fɔ a ka di farafinna tɔnba Union africaine ye a tɔnden bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan Maroc ma ɲɛmaw fɛnɛ ma baasi don a la nazarala tɔnba Union européenne ɲɛma muso min kun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Frederica Mogherini ye ale y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni ye farafinna tɔnba Union africaine kunkan kumaden ye olu kɔni ma baasi tɛ a ka di farafinna tɔnba Union africaine ye maa minnu ka ye kɛnɛ kan olu na ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Maroc ma ɲɛmaw kunnafoni ye a jira k'a fɔ masakɛ yɛrɛ Mohamed Sisa ale de bɛ sɔn ka ye Abidjan ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan barisabu ka d'a kan masakɛ yɛrɛ bolo a man kan a k'a fɔ k'a b'i ban ka ye ka sabu kɛ farafinna jamanaw bɛ jamana na olu ma ɲɛmaw ye a teriw ye olu dɔw ka cɛsiriw bonyana a seginni na ka don farafinna tɔnba Union africaine kɔnɔ a fa bɔlen kɔfɛ san caman ka to OUA la ko kumana ko n'a tora k'o kɛ bɛɛ k'a na kɛ gasi ye a n'a teri jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko kumana k'o to bɔ a ye a k'a fɔ k'a b'i ban ka ye a kɛnɛ kan n'o fɛnɛ bɔra ye i ka ye kɛlɛ kɔnɔ ka se ka labɛn kɛ kɛlɛ kɔnɔ o ka bɛsa i bɛ kɛlɛ kɔ kan k'a fɔ k'i bɛ labɛn siya dɔ kɛ fɛn caman n'i ta i tɛgɛ ma ko n'o fɛnɛ bɔra la nazarala tɔnba Union européenne tiɲɛ don farafinna tɔnba Union africaine kɛmɛ ka kɔnɔ in lakodɔn k'a kɛ u ka tɔnden ye nka nazarala tɔnba Union européenne ma kɔnɔ in lakodɔn kuma kelen ko kumana ko olu na ye a kɛnɛ kan Robert Mugabe ka san 37 vanga bana a ka ɲamana ɲɛma dangan ngɔrɔ min na n'o kun bilara ɲɔgɔn na n'a y'o wuli ka bɔ ɲɛmaya dangan jɔyɔrɔ la k'o kɛra sababu ye ka ɲuɲu ni ɲaɲa wuli a nɔfɛ ka sabu kɛ farala furumuso Grace Mugabe ka
jumado ale ka jamana ɲɛmaya sabatira ndolati kɛnɛba min bɛ Harare Zimbabwe fa bala ni ma hakɛ min ka bisimila kɔnɔ ma biti jɔ ma ba 60 la maaw ma se ka k'u ye maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ni ngana min ye jamana ɲɛma kura ni o ye jamana ɲɛma dangangɔrɔ ye kana ka jamana ɲɛmaya baaraw seereya a y'i jɔ k'i k'ale jamana denw ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ farafina jamana ɲɛma caman kɔni ma se ka ye kɛnɛ in kan n'a bɔra maa saba la Mozambique jamana ɲɛma Philippe Nyusu ani Botswana jamana ɲɛma ni o ye Yan Kama ye ka taa se Zambie jamana ɲɛma Edgar Lungu ma olu de kɛra jamana ɲɛmaw ye minnu kun bɛ a kɛnɛ kan min ye Zimbabwe teri jamana min bɛ yen ni o ye Afrique du Sud yɛrɛ ye ni ale senɔ cayara surunanidenw na Jacob Zuma ma se ka ye kɛnɛ kan ka sabu kɛ jumadon kelen in fɛnɛ na ale kun gɛn kun bɛ ka jamana ɲɛma kura bisimila ka bɔ Angola jamana kɔnɔ ni o ye Joao Lourenço ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in senfɛ min ye Emerson Mnangagwa ye jamana ɲɛma kura a ka kɔrɔfɔw la a ye bonyamasegi nka ngelen da ka ɲɛsin Robert Mugabe mɔ k'a jira k'a fɔ ale bɛ Robert Mugabe jateminɛ k'a kɛ a fa a balima de ye a balima min na ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔ o kɛra min kɛ maaw ye tɛgɛrɛ fɔ Robert Mugabe ye yen o tɛmɛnen kɔfɛ a sɔrɔla ka jira k'a fɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen de bɛna yɛlɛma Zimbabwe jamana kɔnɔ sa wa a b'a fɛ ka Zimbabwe jamana fɛnɛ dayɛlɛ ka bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen la a y'a jira k'a fɔ Robert Mugabe ye baara min fɛnɛ kɛ ni o ɲana ni o jɔra bɛɛ lajɛlen hakili fɛ o ye dugukolo minnu darakira nazaraw la Zimbabwe jamana kɔnɔ k'o bila farafin ka bolo kan ka sabu kɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen kun gɛn kun bɛ nazaraw de ye o kun kɛra sababu ye ka farafinden ka fantanya juguya Zimbabwe jamana ɲɛma Robert Mugabe ye sariya se min da ka o kɛlɛ ni u kama ko réforme agraire aya ni o kɛra sababu ye ka farafinden dɛmɛ a ye Robert Mugabe tanu o yɔrɔ in na ka laban ka jira farafindenw na Zimbabwe jamana kɔnɔ ka fɔ halibi o labɛn na tɛ senna min bɛ se ka to dun ka fa a bɛ sabati Zimbabwe jamana kɔnɔ mandadare fila bɛ a nɔfɛ nka a bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni olu woloman bɛ a fɛ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir de ko don kunnafoniw kun y'a jira k'a fɔ a bɛ taa RC la jamana ɲɛma Vladimir Putin fɛ yen wa donna Putin fɛ yen ka bɛn ni alamisa nɔgɔmuru kalo tile 23 ye Vladimir Putin taara a bisimila a ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ min ni o bɛ kwajida la u ko kwajida min ma ko mer noir kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Vladimir Putin ani Omar El Bashir ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ u kumana cakɛ ɲɔgɔnya nasiraw ka don nataw la baara kan ka kɛ kadaraw minnu kɔnɔ sɔrɔ siraw yiriwali nasiraw ani surasiya nasiraw ka nka Omar El Bashir a ma munumunu a y'a jira Vladimir Putin na k'a fɔ n'an b'a ka dɛmɛ de ɲini a ka don ni jamana dɔ cɛ ni o ye Amerika jamana ye ko barisabu ka da ka tɔɲɔni o tɔɲɔni bɛ ka da Sudan jamana ka bi ko a bɛɛ lajɛlen Amerika jamana ka tɔɲɔni de ye a ko wa ko Amerika jamana kelen de kɛra sababu ye k'ale ka jamana tila bi jamana kura dɔ ka bɔ ka jamana kɔnɔ ko Sudan du Sud ko maa wɛrɛ ma kolokolo ko Amerika jamana de y'a kolokolo kuma na a b'a fɛ Vladimir Putin ka don a ka jamana ni Amerika jamana ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ min ye maramafɛnw ye a b'a fɛ Vladimir Putin ka olu dɔw feere a mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ni Vladimir Putin n'a mago bɛ ka baara minnu kɛ farafinna dugukolow kan ka jamana Sudan jamana a n'ale yɛrɛ u bɛ se ka kɛ Vladimir Putin ka babu sentigi ye ka se ka baaraw nɔgɔya farafinna dugukolo kan Vladimir Putin bolo a ye olu laɲini tɛngu Vladimir Putin na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnw na wa a ma kɛ wa o kɔni ma fɔ fɔlɔ nka min ye Vladimir Putin ye a ye kɔrɔfɔ ta ni ka jira k'a fɔ Omar El Bashir na kun resila jamana kɔnɔ ko nafa yira a la ko tiɲɛ don ko cakɛɲɔgɔnyaw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ sira yiriwali nasiraw kan ko nka ko nin na kɛ sababu ye ka a kologiriya barisabu ka da ka sira camanw bɛ yen k'u bɛ se ka baara kɛ olu la o dɔ ye tajiko ta fa ani kuranko ta fa ko baaraw bɛ se ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la nka kuma in kɔnɔ waati si da ma se mandadare filaw ma minnu wuli bɛ ka ɲɛsin Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir ma diɲɛsirigina ni setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI fɛ kunnafonidilaw minnu bɛ yen ni olu ye ɲininkali tɛngu resilama ɲɛmaw la yala setigi jamanaw ka kiiri bulon CPI kɛmɛ ka mandadare min wuli a nɔfɛ n'a man kan ka ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la bawo a bɛ minɛ ka taa ni a ye aw bɛ se ka mun fɔ an ye o la resilama ɲɛma dɔ ko Dimitri Peskov o ye a yira k'a fɔ u kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ kunnafonidilaw ye o ye de k'a fɔ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir Sudan jamana ɲɛma de don wa Vladimir Putin fana b'a bisimila k'a fɔ Sudan jamana ɲɛma de don kɔrɔfɔ bi dan ye bamananga kunnafoni bɛ kunjɛ ni bataki damadɔw ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo ka fɔ san o san ziyaraba min ni o bɛ labɛn don ɲuman na
ka kɛ hinɛ ye ka lase kira bɔnaw ma ni o ye an karamɔgɔ Asayed Mohamed El Madani Haidara Fanjini ani Asayed Sherifa Mustafa Haidara ka taa se an ba Bafunɛ Tarawele ma ni Ala sɔnna ma o bi kɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 25 ye sibiri don ɲumana tile mun bɛ bɛɛ lajɛlen Ala wele Ala kosumaw olu bi kɛ kuranna kalaw ani dalayilu kalaw olu bi kɛ min bɛ se ka to dali masa fɛnɛ bɛ se ka an nafa ni maa ba ninnu barika ye cogo min na o tumana min ye don ɲumana ziyara ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ sibiri don de don novembre kalo tile 25 san 2017. Minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛ ye binaku ma ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɔrɔ bosobaw ka fɔ Desanburu kalo tile 7 a n'a tile 8 ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ ko Forum Investing Mali o ye setigi jamanaw na cakɛda dunan minnu bɛna ni u ka nafolow ye ka don Mali jamana sɔrɔ siraw dafɛ min bɛ se ka to fanfɛlaw bɛ se ka bɔ sɔrɔlen numɔ o kɛnɛba de bɛna sigi sen kan o labɛn min bɛ sen na ka bɛn ni o ye minisiriso kɛmɛ ka kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri don novembre kalo tile 25 ye san 2017 nɛgɛ ɲɛ ta waati ni o ye 10 heures ye a bɛ kɛ sɔrɔ bosobaw ka sola yɔrɔ min u kama ko Conseil national du patronat du Mali o ɲɔngɔn bɛ so kɔnɔ min dɔgɔ damɛ Musa Bala Kulubali la kɛnɛ in fɛnɛ senbɛ kuma na di kunnafoni dilaw fɛnɛ ma u ka se ka ɲininkali dɔw u tɛgɛnɔ bila kɛra bataki la aya kɛnyɛrɛ ye minisiri ale ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔba fɛ ni o ye Ablaye Seydou Sissoko ye Chevalier de l'Ordre national du Mali. O de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Chérif La TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.